An balimaw ani ɲankuma kibaruya m'an bolo k'a las'aw ma bi o de ye ko dɔgɔtɔrɔw ka baarabila kura ye min tun bɛ sen na kabini marisi kalo tile 9 o kɔni o banna sibiri tɛmɛnen dɔgɔtɔrɔw ka syndicat ɲɛmaw ale ni an ka jamana ɲɛmaw olu kɔni ye bɛnkan sɔrɔ bɛnkan min na dɔgɔtɔrɔw ka laɲini fɛn o fɛn bɛ yen olu kɔni ko an ka jamana ɲɛmaw ko k'olu kɔni bɛna o bɛɛ labato ko k'a d'a kan ko ni dɔgɔtɔrɔw ka baarabila kura ye min kɔni tun bɛ sen na kabini marisi kalo tile 9 k'a kɔni kɛra kɔlɔlɔba de ye jamanadenw yɛrɛ ma an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko nin laɲini ninnu na 8 de tun don o fanba dɔw tun ye ko u ka prime de fonction ko ka dɔ fara o kan ko ani agent de santé ale ni action sociale mɔgɔw ko olu ka AMO ni o ye assurance maladie ye ko k'o ta à 100%. olu ɲɔgɔnna wɛrɛw bɛ a la nka ninnu y'a fanba ye hakilina jiginna nin kɔni k'a ta a don na fo ka se bi ma a kɔni a tun bɛ fo tile 38 de la baarabila in tun bɛ o hakɛ de la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ fɛnɛ ko arajo 47 ko olu de kɔni na datugu an ka jamana kɔnɔna na o kɔni o kunnafoni dira HAC de fɛ ni o ye autorité de la communication ye ni o ye baarakɛ boloda ye min kɔni bɛ kunnafoni dilaw ka kow kunna ale kɔni y'a ɲɛfɔ k'a fɔ ko nin kɔni arajo 47 in kɔni ko olu kɔni sariya foyi tɛ k'u b'o min bato ko papier foyi t'u la ko de b'a to ko u bɛna datugu nka o kɔni o kunnafoni dilen kɔfɛ arajo kɛnyɛrɛye arajo kɔni olu ka ɲɛmaa minnu bɛ yen ni o ye URTL ye ni o y'u ka jɛkulu ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin datuguli in ko a ma bɛn olu ma fiyewu ko k'a d'a kan ko u man ka datugu nin cogo la tan cogoya la ko dɔw bɛ yen ko u ye papier sɔrɔ arajow la ko olu y'a sɔrɔ yuruguyurugu de fɛ ko ni nin 47 in m'a sɔrɔ k'o kɔrɔ tɛ k'u tɛ fɛ k'a sɔrɔ ko papier in sɔrɔli de ka gɛlɛn ko de kama k'olu b'a ɲini autorité de communication fɛ ko a ka délai di ni o ye tile damadɔni ye k'o di ni mɔgɔ ninnu ma arajo ninnu ma ko u bɛ se ka papier ninnu lasɔrɔ cogoya min na an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma an ni ce aw tulomajɔ la